Kabila wale falwotoro ye anga tanga segin kelando ye Mali marabolo nan kono o wati ula maukumbu wasado ala kosobe ngambe wati mina iko bi femi ye falwotoro ye olu sena sumayalendo segu sirawukan sogomadaina segu sugubala falwotoro ale ni katakatanina femi ye Awa Jaraye ale koni nga sugantili kera teliala mi yere ni abi moto taxi kono ni angwa mako katakatani foi landi wotoro ta abega no me wotoro sire ka telne wotoro suna abega no wotoro wari ne wotoro bi bebi ka wotoro sire kanake ne wotoro ti be ti moto ta kana segu suguba dancendoina dɔw b'a laɲini ka fali wotoro ta wa u yɛrɛ ka fɔla kun damadɔni de b'o la Fatumata Cɛnta ale bi ɲɛfɔli kan ye o kan an ka wotoro ta tɛ dɔwɛrɛ a wari nɔgɔya ko don moto taxi ni a wotoro ka nɔgɔ ni moto ye o de b'an bila a la o kumakan kelenw olu sɔrɔla Mariam Kulibali fanfɛ min ni ale yɛrɛ bɛ fali wotoro kɔnɔ walasa ka se a taayɔrɔ la fɛn min ye fali wotoro ye Awa Kulibali ale bɛ dɔrɔmɛ 10 sara nka n'a y'a sɔrɔ katakatani don a bɛ 30 de sara moto ka tele wotoro ya moto de wari ka nɔgɔ moto kita moto ka si gwada ya wari de ka ca wotoro wari falwotoro jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ Segu kɔnɔ n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ fɔlɔ u kun ka can yen yɔrɔ ninnu na cogo min na an bɛ waati min na ko sisan o tɛ ten falwotoro bolila Seyidu Ba ka fɔ la kun de bɛ o la u bɛ ka an marché sumaya yɛrɛ de halisa n'a nana i b'a ye mɔgɔ bɛna don kunna n'i y'a wele kɛ i tɛ maa si sɔrɔ dɔw b'a k'u taa yɔrɔ janw na dɔw ka ko fana ye moto taxi ko ye dɔw fana bɛ wotoro ko fana mɔgɔ fanba bɛ taa moto taxi la fɛn min ye katakatani bolilaw ye hakilina jumɛn bɛ olu yɛrɛ la ka tɛmɛ ni nin waleya ninnu ye walasa ka se ka jaabi sɔrɔ o ɲininkaliw la an ye katakatani bolila dɔw hakilina ta Musa Sanogo an ni wotorotigiw cɛla an tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ fiyewu an tɛ sira kelen yɛrɛ kan an bɛ taa sira min yɛrɛ kan an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ k'an ye duruntigiw de ka place yɛrɛ minɛ o la parce que an de ye duruni bɔ yen ka mɔgɔ ta duruni place la wotorotigiw b'u ka mɔgɔ ta o yɛrɛ lɛndi dɔ yan mirin suguni ka bɔ yɛrɛ ka na suguba la o bɛ na kaburu dɔ sira fɛ dongansanw fɛ u b'a daminɛ rond-point kɔfɛ Sonatam da ka taa château kɔrɔ a banna an n'olu yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ye sira la hali sira kelen fɛ an ma foyi tiɲɛ u ka marché la wa u ma foyi tiɲɛ an ka marché la wotoro bolilaw bɛ jalaki min ta ka ɲɛsin olu moto taxi bolilaw ma a kɛlen kɔfɛ ka olu galontigiya fɛn min ye Musa Sanogo ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ danfara min bɛ olu katakatani bolilaw ale ni taa ni ka segin baarakɛla wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ Segu marabolo kɔnɔ an ka mɔgɔ minnu bɛ jigin kare kɔnɔ an ka mɔgɔ minnu bɛ jigin teliya la accident kɛra n ka banabaatɔ bɛ dɔgɔtɔrɔso la an bɛ teliya ka taa yɔrɔ wotoro tɛna teliya ka taga ye donc an ka teli ni olu ye an n'olu yɛrɛ tɛ sira kelen yɛrɛ fɛ an ni minnu yɛrɛ bɛ kuma yɛrɛ dɔɔni o kun ye duruni ye bon duruni fana dɔgɔyara sisan o filanan fana ye min ye sisan o ye telimani ye donc an ni telimani de bɛ kɔnkɛrɛsi la sisan Bayini Kulibali ale bɛ o hakilina kelen nɔfɛ n'i bɔra fɛn ɲini maa da ye gɛrɛsɛgɛ de an ni wotorobolilaw an da ɲɔgɔn ye sira la awɔ ko ne ka hakilila ye mɔgɔ n'i bɔra fɛn ɲini dɔrɔn kana tigɛ gɛrɛsɛgɛ la ka se ka sugantili kɛ nin taganikasegi fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ tali kɛ faliwotorow ale ni moto taxiw la ni an ko a ma ko katakatani o kun bɛ tali kɛ jumɛn ni jumɛn na Musa Tarawele ale b'a hakilina di o kan moto taxi ale ka teli ka sago faliwotoro kan quoi faliwotoro ale bɛ se ka yɔrɔ surumani boli dɔɔni mais n'a fɔra quoi ko yɔrɔ janya misaliya la ka bɔ suguba la quoi ka taa Sebugu ou bien ka taa Bagadaji yɔrɔ ninnu na quoi i bɛ moto taxi arrêté i bɛ sigi a kɔnɔ yɔrɔnin kelen quoi a bɛ t'i bila Sebugu quoi n'a fɔra k'i k'o sigi ka faliwotoro kɔnɔ quoi i bɛ se ka taa ci min na i bɛ taa retard la quoi mais o n'a ta bɛɛ faliwotoro b'a ta sɔrɔ moto taxi b'a ta sɔrɔ parce que faliwotorotigiw jɔyɔrɔ de bɛ yen nɔ misaliya la château kɔrɔ ani dɔgɔtɔrɔsoba da wotoro bolilaw kɛlen kɔ ka ɲɛfɔli kɛ u ka gɛlɛyaw la fɛn min ye katakatani bolilaw ye olu fana y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na ko bi gɛlɛya caman bɛ u kan Musa Tarawele bɛ segin ka ɲɛfɔli kɛ o gɛlɛya ninnu na yɔrɔw bɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ misaliya la ka bɔ Sebugu quoi ka na suguba la quoi ou bien ka bɔ suguba la ka taa Sebugu o ye dasi 50 ye quoi bon essence gɛlɛya la quoi sinon 40 de kun don mais essence gɛlɛyara tant da farala yɔrɔ passé o kan a kɛra 50 ye o la quoi mais ka bɔ suguba la ka taa château fitinin kɔrɔ o ye 30 ye quoi hali n'a y'a sɔrɔ faliwotorow caman bɔra olu caya la Segu dugu kɔnɔ i n'a fɔ fɔlɔ a kun bɛ cogo min na halisa an bɛ don min na ko bi Segu ka caman de ka taa ni ka segin kɛlan ye ni faliwotoro ninnu ye Seyinabu Ciro VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu